parti. Parti. On va téléphoner. Hein? Oh là. Grazie. Alors, Kali, ça va? Bon, toi. Tu vois, il y a une bonne idée. C'est ce qu'on est volé. Le téléphone sonne là, quand sonne matin. Hein? Comment on peut le faire? Ah, on est là, on peut le faire. Vas-y, là. Et puis, il y a une fille, hein? Il y a une volée. Il y a une cartonne qui voulait voir souffler. La fille a soufflé, voulait le boire. C'est bon où souffler, quoi, mais il y a un caveau. Ne ye wele n k'a fɔ n bɛna seli waati min na ne ye seli jɔ dɔrɔn e k'a appel dɔrɔn o y'a sɔrɔ ne ka lakalatɔ ba bɛ yan ɛ n bɛ seli la téléphone bɛ ka sonné c'était n siranna fɛn o fɛn ye a kɛ o ye a tora dɔrɔn ka téléphone ta et puis fɛnɛ i b'a régler ka système bi kɛ régler baradana ye tɔgɔ sɛbɛn tɔgɔ papi. Voilà. Bon, à vous, à quel moment vous êtes venu? Je n'ai fait sur le WhatsApp, à la salle de téléphone. Il y a seulement une fois sur la salle de téléphone. Il y a bon, et venez, il m'a dit que il y a fini là. Ah, vous l'avez comme vous dites, qui joue. Au fond, de téléphone. Téléphone, c'est le gars de celle qui part. Adoro. Voilà, et le moment est bien, d'accord. Car ça va très bien pour vous. Alors ça va dire bon. C'est bon. C'est bon les guarder ma boue. Wata. Oh, ni moi et wa moi de ma kuma wa. Donc elle oui. Et ça wata pour le faire mais quand on est pas encore pour une budget ou pas non plus on va attendre pour le foot avec ça m'a dit non mais on est bien hein et ça voilà on a bien c'est très simple maintenant appartement loyer hein comme ça la rabattre était pour avoir ma frère de la mission comme quoi on a tout bon maintenant on a les voitures bon c'est un beau choix pour tout alors bon il y a un temps là il était clé dans le chat yo ni jago le kat na man ma do na la jere be eta ka do la ya ka je eta era musu su le kat mais ni mission pour la sang on a pas de monde kat il faut ko rien alors je me clave watching pour le foot voilà pour une table bisous bon ça va do ko ga be sama bisous
Quand tu t'entends passer, la voiture est dans ça. Fati. Et il est dans ma main. Il est sur mon anneau. Ça va? Va chez là. Voilà. On est là. Fati, bois comment on est là? Pourri. Bois comme ça. Fati, comment fait? On est bien. Nous n'avons pas de conseil, mais nous n'avons pas de téléphone. À quel âge? Comment on est là? Dore Sarah Fati. Fati. On est là. Même tout le monde, même tout le monde a des barres. Il va le faire mon Dieu. Ni jigida manga o body jigo o bi horo fagale Jenga akaradi ni mai moto ko juli ken su yone bu torati tore ne ma mindo ke nyani ti nyani ne ma mindo ke bu ni shu juli ke ko lay bu fini ko mata jiti gira no sanjo kalo joli sanjo libya wegansi ko furu ko dio na frete milini shila fo musuko ali ga bidumini na songo bora chugo yamna ibado ni yere senge bika warja wani ni ngato bi ka play kalo iba fole na kibita voyage la jebita appartement ni tayini musuba tayini kalo ko dot kera ka boy esarala parce que ko jurube la dobi boy ka salaire la jaibe wa muwandire la musuba ebe watandire la musuba kenama ni miyo furu so ngore etika sigalu wa kilimo makonyene abi wakati julbe bi de ngoy bolsa itinishike niti ni ngo furu ni se kumeni sitinidi ni se kumeni ni temili tiklen shinse ngone sida musomani shite to ebulu atli de bimu voyager ngai ma fake ni ma so be ni bela sinima nulu tu mani di ema ne uteni nyani so kenyala me kum ni ma so ya ke nulu emike jala kichukoti suna ebaro ke musuti ebaro ke tini meriti ngain chin bal ala kisa ini horornya Moi, je suis tout.
tuma bɛɛ nin ko modèle de bɛ ne sɔrɔ quoi n cɛkɔrɔba de bɛ lagosi banamanako la n yɛrɛ jogo nɔfɛ quoi. Non, ne bɛ nin bɛɛ dabila n bɛ nin bɛɛ dabila nin bɛɛ. Non, fati cɛla ni tɔɲɔ ni tɔɲɔ yɛrɛ yɛrɛ de wallahi nka fo ni yafa ne ma dɛ nka ne yɛrɛ ni ala cɛla nin y'a bannen ne tɛna don ni manamanako dafɛ bilen fiyewu.